السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. شغلنا ودا ملا كلندو ان شاء الله ملا كلمباو ان شاء الله ملا كشيدا بوما من ترما ام او بلا جنفو مالكو نو مالكو كا تمنه كو في ني émission spéciale do mi fe ambalmake nore Alassane Bakia en Zavia Almami Kuchala nore Ibrahim Bakia bon alele anyama bi Kuchala Zavia kono adenge no Alassane Bakia inshallah on fait anaka masala doni donc ni o shana ko alhamdulillah ni shamara maula an karamo shamara maula ana denge no Mohamedou shamara maula no khalifa donc on fait an Bakia nga da kunye flafo no émission spéciale adi kalanen kan no bela jinema donc Cherifou Denyoro officiel absega asono tola donc contrôle ani Cherif Ashrafou Shrafa TV officiel donc alhamdulillah Alassane Bakia ka foli ka kuma ten wala assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh Alassane Bakia wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh amawla maiga ifole no kosobe foli kun folo ambo nyeshi an karamogoma anga jinye jigi yana anga lahara jigi Muhammad wal sha'ana ahmad rahimahullah no ya anfa buye shi jana kene bi Allah subhanahu wa ta'ala bulala ko di anfa buye ma laban wu yumala ko di shana ka kalande bela jerema ala kan bega shana ka kalande ala kan be sabati shana rahimahullah no fe alhamdulillah amala maiga ka foli blaila ini ce ini baraji kalande ya barakono bismillah alhamdulillah tamino ko fe shana kalanun shana kanbaw ame fega zikri bakiya iniga zikri bakiya yere ye joni zikri bakiya yere asigero belebe yoro dmema zikri bakiya yere alhamdulillah a chesrne do kunjumena zikri da sabla mo ko ni i chesrne kokola sedige tasro layni do bi bulu okula zikri bakiya ere ga zikri dan e zikri damne e gela do sura kono wa walma e toro do sura kono wa do kenra ma ami fega Bakia re niga aka se ga dado adado la doni ka doni fanya okula am so watanye fe doni alhamdulillah maiga ami fo gosobe ni ala ga kalande yayin gono shana mara mona ga kalande yayin akadi ni ko akadi ye do bola shana ga kalande yayin balma akadi gosobe kateme hali ni ata ga ga qur'ane ba fola awi innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu bayna akhawaykum qos mu'mini bela jiri balmay ko ay nyani ke balm aw ka balmay ni yonje to an ala ge mu'mini ko ay balmay mu'mini ko fe an kala ka tage shana ga kala ni yoro o balmay fana ka bu ka teme joro do en balmay ka donc ala yi ange mu'mini o balmay be an kala ka tage shana ga kala ni o balmay fana be do re qoson kala ni joro fana ibayi sa islamé ala kra ko sallallahu alaihi wasallam ko islamé mana dati ga islamé on da fo ka sekle sabama ko bola islamé ko no Allahu akbar donc islamé ra to me mami bola islamé kadara ko fo ka ta ke mu'mini kakla ga ta ke shana ga kala ni yoro e joro ka bu islamé to ye tay bone emne no ko sugo na zita eta bage chori do aw ka balmay en ka gele hal islamé to ka balmay Allahu akbar do alhamdulillah jiye baro barabe ko ala kra ko sallallahu alaihi wasallam kullu bid'atin murran ko fen damne be ka gele fen damne be ka gele gele bi bara be damne na ni ya damne do gele bala me Allah subhanahu wa ta'ala kadde be kala ki soro nyefe do hadama de toujours ni be bara kono ina fo shana mara mawla ka tare ka bara nata boy kono pip nata kan nata do ina fo sa ibe kasira dari law wala be muzagara kede law ni nata ko ni farali ka bara kan do bara be cin ibe nata inde boy me ga nge shana kula ko ni yemi soro alhamdulillah ni ma min soro oredo me ka fode bina nata ube beta warti baba no be sona afen no be mi e dongli yere tienbi ya la ga dongli ka tienbi yere fo ka ta si a tieni ma iba e dongli ti ka da adati kula atika da fana mala kan ga da mamina Allahu akbar iba sisa ni ya ta ga folo shuara ono minun to be dongli nyedon ko so be na be dongli da iba sisa dongli bi da mala mami na fo masake ayin ngana ya baraw ke katene dongli bi da uluri la ni ya ta ga ina fo sheikhu baw minun temena shaka matijanu no ye bara minun ke sheikh tahara no sheikh sirimambe an karam ko shaka mara mawla fo tabla buye la benye bala buye
ni nunu kilema ke na buye kile kele nyala ye bala buye be chasere mina donc ni kanga danu nu na ko tanu ku féliciter ku ka tani baray iba yi c'est ça donc ni dabo kundi ka se ka ma encourager iba sa kele ke ron fen nu na iba jiri ubita ka se ka kele ke chew su ko sobe donc ni da kundi ka se ka ma bla ka chesri ka barake mais anana yesi sa bebe ka donc ni da akela zigirda sarayo akela sarawo saray bebe fa tana na ta sarafe donc avec ka ke wari ɲini sira ye donc n'a nana ko ye sisan tiɲɛni de bɛ don a la tiɲɛni bɛ don a la donc fo a ka to maa min cɛsirilen don a kɛla siya n'a ka kalanden kɔrɔbaw ye a kɛla an karamɔgɔ la ka ninnu cɛsiri bɛ minnu na dɔrɔn k'a kɛ ten ka nata in bɔ i dusukun na pewu sinon i bɛ se ka taa waritigi ninnu fɛ ka taa i kule komi k'a kɛ jeliya ye hakɛtɔ bɛ kuma kan mais a ɲɛfɔtɔ don mais n'i taara o sira fɛ o ye jeliya sira ye donc mais ni i y'a confirmer k'a fɔ ne tɛ jeli ne ye zikiridala de ou bien n ye kasiradala ye donc i bɛ jija i b'o wale de kɛ ni e taara ye wale wɛrɛ la a ma nɔgɔ inshallah ayiwa aw tɛmɛnen kɔfɛ alhamdulilayi an lamɛnbaaw an bɛ aw fo aw sigiyɔrɔ la ani aw dayɔrɔ ni aw mana kɛ a n'a ka baara dayɔrɔ sisan an bɛ taa ni ɲininkali dɔɔni ani a bɛ se ka sɔgɔlen to Serifu Dɔnyɔrɔ officiel kan ale ka abonné ani groupe Serifu Dɔnyɔrɔ tɛmɛnen kɔfɛ Asrafu Surafa TV mashallah a bɛ se ka abonné ninnu bɛɛ lajɛlen kan an bɛ direct la nin waati in na Kucala Zawiya kɔnɔ mashallah o tɛmɛnen kɔfɛ Baki an bɛ taa ni ɲininkali dɔɔni Baki an bɛ fɛ k'i yɛrɛ ɲininka Cheikhna Ahmadu Bamba la ka kalanden yɛrɛ i n'a fɔ an karamɔgɔ Cheikh Ahmadu Bamba la an y'a mɛn k'a fɔ k'a ye lajarabi caman sɔrɔ donc Cheikhna Ahmadu Bamba la yɛrɛ a y'a lajarabi yɛrɛ mun sɔrɔ donc an bɛ se k'a fɔ a don a ma kɛ anw ɲɛna a ma kɛ anw tile la i n'a fɔ kira ka tariku tɛmɛna cogo min n'a sɛbɛnnen bɛ gafew la donc Cheikh Ahmadu ka tariku fana an bɛ don min na komi bi a ma dogo diɲɛ kɔnɔ a ma dogo farafinna kɔnɔ a ma dogo diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ donc Baki yɛrɛ bɛ se ka dɔɔni fɔ an ye Cheikh ne k'i da don Cheikhna ka tariku la sabula mɔgɔ bɛ kuma n'i ka dɔɔni bɛɛ kuma n'i ka dɔɔni dan de donc Baki yɛrɛ bɛ se ka dɔɔni fɔ an ye lamɛnbaaw a n'a kanubaw ani Cheikhna ka kalandenw ani Cheikh ne kanubaw donc Cheikhna Ahmadu ye lajarabi mun sɔrɔ a ka denbaya la ni nanzaraw nana minɛli min kɛ ka taa n'a ye donc Baki a bɛ se k'i da don nin na ka dɔɔni fɔ an ye wa alhamdulilayi n b'i fɔ kosɛbɛ Mayiga i ni cɛsiri alhamdulilayi n bɛna segin ni dɔɔni kana Buye ka kumakan dɔ ɲɛf'i ye an karamɔgɔ Buye Mahamadu Cheikhna Ahmadu Bamba ala k'an ɲɛ mɛn an na ala k'anw fana ɲɛ mɛn a la ala k'an sabati Buye kɔ donc Buye ma se ka dɔn fɔlɔ mais Buye bɛ nana dɔn waati tɛmɛnen na o kosɔn kasiradala dɔw ko a ka kasida kɔnɔ n t'a dɔn Ibrahim Kulubali don a b'a fɔ la ko domele ka jan sebari kɔni tɛ doni kelen bɛ Buye tile bɔyɔrɔ ni tile benyɔrɔ bɛɛ n'a tiɲɛtigiya awɔ ala y'o laɲini ala y'o latigɛ lawhul mahfuzu la donc a kuma bɛ ten de donc n'i y'a ta k'a lajɛ n bɛna Buye ka kumakan dɔ i hakili jigin o la Cheikhna ka lajarabi n'i y'a ta k'a lajɛ kuma caman b'a kɔnɔ Buye ko ala subhanahu wa ta'ala k'a ye danni kɛ a ye danni kɛ a ye jamakulu dɔw bila danni kɛlen ka ban niw de danna farikolo kun tɛ yen dɛ niw dannen kɔfɛ ala subhanahu wa ta'ala ye ɲininkali kɛ alastu bi rabbikum yala ni ala tɛ aw ma ye wa niw bɛɛ lajɛlen kɔ niw bɛɛ lajɛlen o fɔlɔ yɔrɔ min niw bɛɛ k'u bɛɛ lajɛlen bolila ko ni kelen min sabatila nin yɔrɔ in na n'a ma boli k'o ye kɛla alakira de sallallahu alaihi wasallam ko nin dɔrɔn de ma boli la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah niw bɛɛ de bolila Allahu akbar donc ko alakira ka sɔrɔ k'a fɔ ala ye min fɔ a man kan aw ka boli o nin tɛ boli kun ye o alakira de ni kelen sabatira k'a fɔ ala bala e ala de ye anw ma ye Allahu akbar o kɛlen kɔfɛ nin bɛɛ tɛmɛnen kɔfɛ ko niw bɛɛ dannen kɔfɛ ko ala subhanahu wa ta'ala nana a ye alijana bila ka diɲɛ bila Allahu akbar ko nin fɛn fila in ka jahanɛmɛ bila i n'a fɔ jahanɛmɛ sira ninnu ko yira ko bɛɛ ka taa i nin dun i ka taa i bɛ fɛ ka taa yɔrɔ min ko alijinɛ bilalen ka ala ye alijinɛ masiri yira mɔgɔw la mɔgɔ ta cayala ye alijinɛ nɔfɛ mɔgɔw b'o fɛ diɲɛ fana yirala dɔw la hakɛtɔ bɛ kuma ka diɲɛ denw olu fana b'o la diɲɛ nɔfɛ jahanɛmɛ fana sira in i b'a ye mɔgɔ dɔw fana y'i balan o la olu fana taala ye donc ko ni mɔgɔ dɔw de bɛ firika dɔw de tora Buye ka kuma na ko firika dɔw de tora firika de ye jumɛn ye jɛkulu dɔw tora olu ma taa nin si la olu ma diɲɛ ta u ma taa jahanɛmɛ sira fɛ alijinɛ ko min fana fɔla olu ni fana banna u ma taa alijinɛ fana sira fɛ olu jɔ bɛ ten ko ala ye ɲininkali kɛ yala diɲɛ aw ma taa yen jahanɛmɛ sira fana aw ma taa yen alijinɛ fana min yira la aw ma taa yen
donc yala aw be mun de fɛ ko anw be e ala yɛrɛ de fɛ bu ye ko jamakulu in na ko shagana b'o la Allahu akbar donc mun na ni shagana ala ka sɔrɔ k'a fɔ ko ayiwa ni ala aw be ni ala de fɛ ni ala sɔrɔli n tɛ sɔrɔ ten lajarabi gɛlɛn dɔw bɛ yen fo n k'o da u kan a ko ala hali ni jarabi in gɛlɛyara fo k'a ye a bɛ diga anw kan anw b'a duni e ala yɛrɛ sɔrɔlen kɔsɔn an mago tɛ alijana na mago tɛ e ala yɛrɛ jaati an mago b'o de la donc bu ye ko ni na ko shagana amaramaw la o kɔsɔn jarabi o jarabi mana da shagana kan o kɔrɔ b'a yira kuma c'est comme ko latigɛ ka kɔrɔ a tigi donc nin bɛɛ latigɛ la shagana amaramaw la bɛɛ nin bɛɛ kalama ka kun nin bɛɛ ni maraba tɛ ka sukun fisali ta ka lajɛ asukun fisale kɔnɔ marabata ye kasi de kɛ parce que asukun bɛ dama kasi parce que a bɛ kuma na ka kuma fo ka taa marabata shana ka mɔgɔ da marabata ka kuma na a ye kasira yɛrɛ daminɛ ko n bɛ kasi de n bɛ kasi mun na kadire ninnu dala ka shana to yen a dun ko n bɛ kasi k'ale bɛ kasi e bɛna kasi mun de la mun de kɛla fɔlɔ ne bɛ kasi o kɔrɔ b'a yira marabata ye waliyu ye farasi fila fɔ i n'a fɔ asukun fisali na wa asukun fisali kɔnɔ ni ko i b'a kasida in yɛrɛ daminɛ f'i ka taa a bɛɛ lajɛlen fɔ k'a ban pewu ka d'a kan kasida in yɛrɛ a kasida in ka di kosɛbɛ mais n bɛ ka kuma kɛ talikɛsiw ye ka se k'a ɲɛfɔ ka kuma kuntala sɔrɔ marabata ko k'ale bɛ kasidi yɔrɔ dɔ la asukun fisali kɔnɔ a b'a fɔ ko olu muhamu ta d'a ka yɔrɔ ye ko a ye kangari da surakaw ye ko n'aw taara shagana nɔfɛ ni shagana kumana aw ka dɔnni danna yɔrɔ min shagana k'a dabɔ ka yɛlɛ sanfɛ aw kana na k'a fɔ bi shagana ka dɔnni shagana ka kuma ɲini aw ka dɔnni kɔnɔ fiyewu ko sinon aw t'a ye Sheikh Marabata ko ten donc marabata ko k'ale bɛ kasi ko dibi dɔw de bɛna don ale la dibi ko gayibu ayi o kɔrɔ b'a yira a ɲɛ bi dibi dɔ de natɔ la dibi jumɛn de don shagana ale karamɔgɔ bɛna taa donc ale to yen ale ɲɛ b'o de la sisan ale bɛ ka kasi k'a sɔrɔ shagana ka ma minɛ du ma ci a ye du cili kuma fɔ ka denw fagalen ko fɔ ka shagana minɛni ko fɔ k'a sɔrɔ shagana ma minɛ du in ma ci denw ma faga marabata de ye nin fɔ o kosɔn minnu yɛrɛ taara tugu shagana nɔfɛ ja waliyu de taara tugu shagana nɔfɛ o kosɔn shagana ka tarika in n'i y'a filɛ a danna kabako don ka d'a kan i bɛna ye Amadu Sela Kamsara yɛrɛ n'i y'a ka kumakan ninnu ta k'a lajɛ i b'a ye ko dɔnni kɔni Amadu Sela Kamsara tilal'o la dɔnni kɔni kuma kɔni tɛ yen munna fɔ nin ma ka ba a bɛna bala hɛrɛ ninnu kɔni kuma tɛ kariwanɛ filaninw barawele lasana waati ninnu bɛɛ tun ye dɔnni baw de ye mais u ka tila ka taa ye k'o tugura shagana nɔfɛ e bɛ mun an karamɔgɔ Mula Idrisa Banaba Baba Haidara Mulaye Zayini Mula Idrisa Njiri Sheikh Ismaila Drame ala ka hinɛ ni silamɛsiw bɛɛ lajɛlen na ko nin bɛɛ lajɛlen ta ka jateminɛ ko nin bɛɛ de taara tugu shagana maramɔlaw nɔfɛ i bɛna ye sisan dɔnni tigiya tɛ o kosɔn ya kawmi tigi ko la bil uquli awil ulumi yunaluza balla yunalu bi fadli jadil muslimin a ko la bil uquli ko shagana maramɔlaw ka tarika in tɛ sɔrɔ ni ukuliya ye ukuliya de jumɛn hakili ko k'a fɔ ne ka hakili tigiya de y'a to ne kɛra shagana kalanden kun tɛ dɛ awil ulumi wala ne de bɛ nahawu ni sɔrɔfu dɔn ne de kalanlen don n bɛ kuranɛ bɛɛ durusi o de y'a to ne kɛra shagana kalanden k'o tɛ fiyewu ko balla ko nin tɛ ko yunalu ko shagana maramɔlaw ka tarika in bɛ sɔrɔ bi fadli jadil muslimin ni ala shagana mɔkɛ ɲuman in ka fisa mandiya ye n'o ye alakira ye tarika in bɛ sɔrɔ n'o de ye i y'a ye alhamdulilayi rabbil alamin o tɛmɛnen kɔfɛ hali sisan a b'a sɔgɔnɔ to sirifuden yɔrɔ officiel kan Ashrafou Sharafa TV ka foli di nin bɛɛ lajɛlen ma nɛgɛ 23 n'o ye 23h04 donc o de bɛ Bagle Sakɔ ka montre sanfɛ mashallah an bɛ Kutela Zawiya kɔnɔ an denkɛ a n'an balimakɛ a n'an jɛɲɔgɔnkɛ a n'an dɔgɔkɛ Alasani Bakiya donc an ye émission kɛ nin kan donc alhamdulilayi an bɛ fɛ ka kuma laban ni foli laban di Bakiya ma ani kumakan laban jumɛn bɛ Bakiya bolo ani folikan laban jumɛn bɛ Bakiya bolo ani an bɛ se ka Bakiya yɛrɛ ɲininka conseil jumɛn b'a bolo n'o ye ladilikan ye t'a sɔrɔ la Bakiya bɛ baara min na ani a n'a ɲɔgɔnna caman donc Bakiya bɛ se ka ladilikan jumɛn d'u ma baara in na t'a sɔrɔ la gɛlɛya caman b'a kɔnɔ dɔw bɛ se k'i dɔgɔya dɔw bɛ se k'i kiiri tigɛ bon dɔw yɛrɛ bɛ se k'a bila ka taa minɛ wɛrɛ kɔnɔ k'a sɔrɔ i ka laɲini to ye bon bamananw ko ten ko bɛɛ bɛ fili ka da i niyɔrɔ jiri kan donc Bakiya yɛrɛ bɛ se ka conseil jumɛn di olu mɔgɔw ninnu ma ani ka ladilikan jumɛn di a n'a ale mun Bakiya yɛrɛ bɛ baara min na ani a jɔɲɔgɔn minnu wɛrɛ b'a la donc a bɛ se ka ladilikan jumɛn di ka taa bɛɛ lajɛlen ma alhamdulilayi ala k'an bɛɛ sababa ma ala k'an bɛɛ kɛ shagana kalanden alhamdulilayi an bɛ min na an bɛ baara min na n'o ye k'an karamɔgɔw ka information di sur la réseaux sociaux k'a di réseaux sociaux sanfɛ diɲɛ bɛɛ k'a ye n'i y'a ta k'a lajɛ n'i miirila Sidi Marabata yɛrɛ la
kamiri Sheikh Malaminina nunum be sebeli de ke ka kitabu bokataya pour que mo ka se ga don an karamo Sheikh na yidimi wallahi nu yo de kew wallahi Allah subhanahu wa ta'ala Sheikh na mara mawla wi jira jina ka soro nunu mana yere wallahi Allahu akbar mo Sheikh na mara wala kibaro yere fola ka soro Sheikh na mabangi Allahu akbar haketo be kuma ka fola ko mi Sheikh na kibaro fola ka soro Sheikh na mana Allahu akbar kada ka Sheikh Ahmad Tijani o khisa ka janko sobe ay wurdi dikka ka ta di Sheikh na dima wurdi inte mana sara minum fe ko cha ko sobe wurdi ndira Sheikh Tahara ma ko Sheikh Tahara ka ta Sheikh na yiri Sheikh Tahara yere ni Sheikh na che asuru ka janko sobe kile ma yere te ka ja Sheikh Tahara wurdi inta yani saya ka sura ma wurdi ndi sirima mina ko sirima me ka ta Sheikh na yini sirima me de chesiru ke ka wuli ka jo dabo fo ka haketo be kuma ka ya kutu tigi ya fa chumi ko sirima me ya muso yere la ya ko muso ka ya fali ma ne bana ta wallahi tama dola tama mina te sigu kuma do yere la ko tama jumari abna ta shana de yoro yini ka wurdi ndama wallahi ay ya fa yi furu yon fe ni sebele me ya kutu kuna ni tuwa ina ya kutu na marjan ala ya ka talan kara mo shana mar molo yoro yini kuma kun tala suna fa fo ka ta wurdi ndama don shana ko fora ka kun shana yere nale Allahu akbar temi ako fola yere de kitabu chama ngono tijani kitabu ba chama ngono ka shana ka ta mashen fo ko ala kara ta mashen fola chrétien fe i nabila isa ya kuma fo ka ko ala kara nali yahudiya nun ka kitabu ngono ala kara kuma bi sallallahu alaihi wasallam angara mo shana ka kisa fola ka ku ayre nali Allahu akbar don ya ta galage nunum be sebali ke pour ya se ka chaya no malamin nuyi ka shana ka histoire nyefo wati ya soro réseaux sociaux clété internet côté téléphone côté mais bi ambe asru mina ko bebe se ka nyara wali ka buye ka kuma kan soro ka la me téléphone sera do wallahi Hotel Ameriki ki sigile to Amerique wala ki sigile to France ibi sigi ka buye fle abebi ke ala tariqatul hatifi abakete indi abike internet sera ri wallahi buye ka muzagara bebe la me internet sera de fe kalandia groupe be a whatsapp groupe ana pembe ni mbede internet sera wallahi no tebi ati soro kala me kada ka ala fana ni wakati fana clipe iba isita ne ko ibi sigiri ka sebele ke shana ka kisa sebele be ma kalambi mais iba kala ma famba chamambe telephone be minu bole ba chama chamambe réseau laben ko sebe suno kana nan kala mo ka kuma réseau santé an wala ini tew kana nan ko mo réseau santé or que ambe srandi ni ko yere kana take ambulo problème kana nayi suno ka fo de ka am kana nayi ajala wote parce que kuma do be ka fo am réseau santé ni sira nuna bini daji goroba ira mimi ka fo chendu parce que na ya sigi kan mo wuti kudo la aw mo ko bina ke kula woti bankula donc wode kala sawiye kala ne ya situ a chayara abeta mini shite bashi shana kala ndew minu be kuma a animateur kunda minu be kuma ka fo be kuma Sheikh Maula tokola ku be kuma tareka kan kuma mi dro beki koloshi yere lay ka kuma fo chugu e kana erreur kay parce que ni fil la dro amay ibe cheni de kay gele yow ba kono mo do be se ke i ka contacter ta sanki neni ki doya meni nye foli ka ya be se kana fam ni mi ko ni be fe ka fam ni nye foli ka ti la moy aba fam oni mi fana ma famu e bi bara min kay jija ingania ka yini ka shekuti mi be kono ala be baraka no di mawni ko bi la rahata fi dunya wala salamata minan nas ni kira kuma sallallahu alaihi wasallam ko lafiya te jena wa kishi te maw ite kishi maw to roma imana ke chugo te kishi maw to roma wallahi Allahu akbar e mana ke chugo ite kishi maw de to roma do ibi ka baraka be maw di e ku toyi mi me ni shana te o do yini me maw toyi maw toyi te ni ko ibi ni ka jena te bebe maw ka ki fema etna se ka tanye wa fe sigile no ko maw bina do foma e na lage ka jena te toujours a retard baraka tien ka don maw ka do fima o ye ko toyi ka baraka tien ka do minu be fe ka fo ko be fe ka kuma tare ka ko kan mi ngoni be nyini fe wasiya mi ngoni be ne bolo ka lasi nene awbe nene fe mbala ne wo e mayiga wo ani maw ma be fe ka do ala bele jiren ki i janto yere la kuma fo ko dron e kana se ka tafili ni fil la dron amay ala kan be kishi filima wa mbado jana ka tare kan file ko mi na la sona man ba kan de filio jana ret ma so nga fili wallahi parce que ambala ni tien ko ni hal na ngombe kuma por ko to len do fo shana mara mo law shana mara mo lay waliyumi atato aka mo ko ka to fil na fiu anda mbo law dana ya ban yoro ni ala sona ma minu be critique la do ka nyini kan fam ka don an bala tuwa mi o nu ma fam fana mi ma ni shaka ta mo bori la mo ti mo ka nu kana ala sona on les conseils alhamdulillah rabbil alamin jazakallahu khairan shukran
donc alhamdulillah masha Allah a denkɛ ana balimakɛ n'o ye Shaykhana Ahmadu Hamawula Mayiga ni Ala y'an sigiyɔrɔ bɛn kucala ma ale de tun bɛ ka ɲininkali tɛnku n'o ye an ka Imam Ibrahim Bakiya ale denkɛ Alhasan Bakiya ni bɛɛ b'a dɔn Zikiri Bakiya ye masha Allah Zikiri Bakiya alhamdulillah a dɔgɔnin tɛ bi an bɛ don min na komi bi réseaux sociaux kan ni taara YouTube kan n'i y'a sɛbɛn Cherif Deniyɔrɔ officiel masha Allah a ka ca la i bɛ Zikiri Bakiya ka émission sɔrɔ yen donc émission caman bɛ bila Cherif Deniyɔrɔ kan kosɛbɛ donc ani groupe WhatsApp fana b'a bolo ka taa se TikTok réseau caman donc ni mago bɛ Zikiri Bakiya yɛrɛ fana na donc an bɛ hakɛto ɲini Zikiri Bakiya fɛ a bɛ se ka numéro di an lamɛn